أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aslameu ambao foni islamia fulgai ambao foni badia fulgai ambao foni kiliya fulgai no de Allah Taala ka nema boka Allah Taala ka kishi boka Allah Taala ka taga boka aw munun dara Allah ka ji ande ko kala tak badu namore tagani ne ko setgi Allah Taala fe kabo shaytan tora ma min gara farla keru bani ala fe kabo ga nemona ala ko ya aw adama dew ni ne shaytan ne Allah Taala ya sacce aw be mage no fenu ya adama yi shaytan ya ta aw fe ay bala mbadum shaytan ya njuwe ala ka do anache namurai amanga kala damne Allah Taala to barka mai daga mammo alamiye sebbe bisigi alamima masake ngaro bisigi alamima warisigu bisigi alamima sogofe famu ni bisigi kadi alamima sogofe kaburullah to Allah jalla jalaluhu mbadum Allah Taala miye kabagolo farawolo vlada na gale ya kebeldiye amade menyini dabebe kadugumo goro farawolo vlada na gale ya kebeldiye amade menyini dabebe masami welela ako kun faya kun masake nimi njamo mbadu aw adama dum nawe milanyini ni ala soro bike nawe milanyini ni ala maswa tike abike gwazai atinye walla Allah Taala ko iza arada Allah shay'an an yakula lahu kun fayakun nini masawu Allah Taala ko memminge yoro mina moke wa mabane wala yaqahu hubaha niya ke foita kope kafanga wala dikiblola otala anga wele président feotala kafanga convocation da mango tiala kula Allah yekelende akla ga daga falu lima yurid min Allah Taala minge ubana namu alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah ala kulli hali amela tanu ka barkada ka wali mando amela tanu dave mamu alamiye wartigi ha addo khostetgi alay famao addo khostetgi alay morgew addo khostetgi alay famawtgi alay domina ni sotuna ki ni taro kati afli kabru de la ba do ko dugora ko memi de jey amela tanu kala barkada kala wal mando masammi aunda am warñina baka du koloka masammi anda masanu ñina baka du koloka me ko ay mato ay ndo o bare hukum konnana Allah Taala fan siranga kanna min mo ntiyama bake me ali bam wonnani teranga gla o mangla ay kira chama kira keme saba ani tan saba taranga gla o mangla ay qur'ana jigi ho ona ongla o mangla ay karamo bla ko ay wadulike ay dawa ke kamo wole kanalama ko wala sa mo wona gla karamo ko wole da mo gla nawa
mogo magla Allah ta'ala sorna ka folla bana asma mi sayabla na magla mi saya nit ke na ñoo zoro ni ala nya khore abi zoro ya na zoro ya mini minga ka mo doma mogo tedda mena ambadu amela fo kala barkada ala mi sona ka hakili dama hakili tigiye ko bay Allah ta'ala wuluda faluda mishuda ka beble ka bala la lu be sona ka to ala ta'ala fo mogo do aw armado mita miji sogo sa sugula aba ken nana abi saga sogo sa sugula aba ken nana me mogo sogo bi fere yoro me sugu mena la ilaha illallah Allah ta'ala ado de bunya ka korta ka yidi ka janga ka bunya ni pepe me akummato atondala armade kullu aw nyabala dongo do mi saga fogala kono la denguni la sargati la seli la ona nyono me femin ti faga fiu no banze ngoro na yere ta fe ka yanyana misalla sulandere ona nyono saga bi faga dongo do on ve saga ni sulandere jume de kata je kono je saga ni je sulandere jume kata beba do saga kata sulandere me saga bi faga dongo do on fe silla abi faga an fe sargati la abi faga an fe na mogo be mogo la ami se ka saga faga la hali sogo ko nege mine ama faga ka sogo fere tuma do fonna abi sa ayrema nga femi yere ti faga ka ke nana ati faga ka ke tola ati faga ka sogo fere sulandero na nyona nyebere nunu olu be nga doga dongo do awu be mi faga be nga tia dongo do onye jme onye emiye Allah ta'ala ko arba de mago be jo fon kana nyolu ceya ko lu jidi ko lu barka ko lu taga ko kolosi tari mogo kana sa nga mogo te fe mununa nolu reba soro ni Allah ta'ala barka bo lu la ko lu jashi ko lu labla ko lu ke doni de mo lu chala puru kan na o soro o de slan dere nunu jashi ku ya ngoro bare ren duwe o bi faga ve anyere te faguye mais mogo be jo mununa o lu bi faga dongodo ala ko lu jidi ko lu cia dongodo Allahu wahid amela tanu masaminya kale aka qur'anana agunde Allah ta'ala awda adaba do ma nitke ni ya nitke mekla ga nyini nga ay munge ma nyini ngola ka dem ne awul na ga sayate ma nyini nga ka keluna aslamo ni aw nya do ka fo la ara do mi nyini nga ga kelela na nya do ka fo kiyama do mi nyini nga ga kolela ibi mina wallahi ibobla ala min zona kawun karaba kana min zona nun gona ya ala min zona kawun karaba kana min dinema ala min zona kawun karaba kange kira mondoe kagla kan tuku kirala alayhi salatu wassalam amela tan ala tan ne ko fe dandamina mbadon ami solli ala ka kide baga no sayyidil khaliki muhammadi afala temma muhammadi ahmadi muhammadu wahidu taha mutahhar ganiyu shafiyu nabi wa rahmati nabi sayyibati harisun alaykum nabi wa rahmati ami solaka ami soli dazala so herma no dan ko digi muhammadu we ni tenu ngunde foy tijo foye o tiakodo après muhammad que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed, le premier et le dernier prophète du monde, prophète qui n'a jamais fait de péché. Les fils d'Abdullah et d'Amenata venant de Maga et de Médine, le prophète qui a descendu un nom différent. Ami Soli Fatmatou Zahra Faka, Ami Soli Hassan Hussein Mogeka, Ami Soli Hassan le Galibi Balmaka ka noye Muhammadu alayhi salatu wasalam kira warate mimo ngo kira warate yako ando fangu sulile
amo fo tête levée sabu ala ko aujourd'hui suratul maïda aya 7 alors qu'aujourd'hui, nous avons parachevé notre religion musulmane. Et j'agrée l'islam comme une religion. Et si quelqu'un est contraint par la paix, sans inclination vers le péché, alors Allah est pardonneur et miséricordieux. Ne Allah ou Ta'ala est un dîner d'afa, Khadi Muhammadu Maka Blakana. Dîner wala te, Muhammadu Tengof. Ni Mohamed ne sawere galodo nuru ka trajme la ilaha illallah muhammad rasulullah o jamate ni ya ko nena aka digi sukuna jolaka waliya okodo lala jalay mu foi suba faga lela fo ala mo bela so jina la wona ka lela fo ala mo bela mesi duna faga lela fo ala mo bela mini sibuduna faga layla ko ala mo bela nyama galon digala e gal layla fala mo bela la ilaha illallah akama mo wadi wa miya ko nena na digina adskuna na ya wale na jola ya kudu la ilaha illallah akabo manga be ni atigiya ko na atigiya ni saka ko na atigiya bado na mole ami foli ni gamba sey ke anga karamo la no el mufadilatu asayidi e Sheikh Sherif Ousmane Madana Aidara amma fo ka barkada ka wali mando ka dugo ka karamo e ka nyina fe shijale kana la bawu ma ya rabbi la ko dana ma karamo na ka demoya o be min nyina la fajena ya rabbi la ko kanu ye o be sramine jena ala kanu kishoma ala kan sa godam ada sida gliba mi blangana alhamdulillah ni ankara motay no Sheikh Ahmed Tijani o ya kam ninne kadia ko ngadu ngana nyadu ni ala sona ala kana sara ni here ala kana sara ni here no te on din zuro kadu ni mama nyama on din zuro kadu mais anda yinu fe nga olu wara bunya kama nu ya dama hu bunya kama amamne te on la bele do kashi ko na olu ka saka bolu on perne do ka sa u ka bolu ala bodo ala ko wala wallahi nu le onzo amamne nu ya onzo amamne et puis on est fier aussi an ni so jale ba amne an far ko ne ba amne daludo jene Allah amela tili ala ka sarani re ambaw tani jara na donu amu foko barkada ko wali mando uni che wala de ngonna uni che wala do bere bere tare tare la sifla amu fo namoray karamo de ma chena muso kadam ne club woro ko club yoro ansor dini international ko amu fo ko farkata ko wari mando woni ci ka deli ani lado mun tan ala ce ala faranga e ga to baka dama ka ala deli ala ani lado mun ta ani ece ani mo ce anan kar mo ce ala ande ma ala ka to baka dama namuray aw balmati ana dinga ana ka kala ne ba ñefe no ya ali sangare malla ba ma ko yirma jo kado bugula aka garbu ga koroy min di joya aw kama bi joya ala kama min di kuma ya abada aw kama bi kuma ya ala kama kemi ma breka la slamela nga e min abi kuma ka de fo ka dugulo milege o bi to andona akramo ka kuma do nya surala ni dugo ke yangawe ka dugo ni min joroyna min profiter an kanu jomunu me internet ka jamano la mi fulka Allah se uma hadugo kuye kuri ketri ka groupe la don fo ka dugo kuye mal ko na mal ko fe jamana tamama la
jamana caman b'a la an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'u ni ce namɔrɔ ye a k'a dɔn n'i ye min kɛ ɲuman na diɲɛ na yan n'i sara i b'o de sɔrɔ n'i ye min kɛ juguman na diɲɛ na yan n'i sara i b'o de sɔrɔ ne ye min kɛ juguman na o ti sɛbɛn e kun ne ye min kɛ ɲuman na o ti sɛbɛn e kun ne ka kɛlɛ bɛ sɛbɛn n yɛrɛ kun n'o de ye tiɲɛ ye k'an don o kan n balimakɛ ɲuman kɛ wa n'i ye ɲumankɛla ye a y'o dɛmɛ a y'o kanu a ye tugu o la o de ye ɲuman dɔ yɛrɛ ye bi an ye walada min kɛrɛnkɛrɛn a ye walajɛ ni y'an ka kira ka kuma ta k'a lajɛ celui qui allège la prière n'aura aucune part à l'au-delà et ils seront parmi les perdants ils demeurent dans l'enfer éternellement seli fɛgɛba jɔn ni jɔn